Maintenant, c'est les impressions des invités, impression des invités. Donnez-moi. Nare takbir! Nare takbir! Assalamu alaikum. Wala ni ala sɔnna ma an bɛna wele bila an ka dunanba mɔgɔ damadɔw ma o kumana o kana kana dakuruɲɛ damadɔw fɔ o kumana o mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ donc an ye Niger Amir Sahib Niger Assad Majid Sahib quelques mots s'il vous plaît. Nare takbir! Nare takbir! Amaja du Niger! Amaja du Niger! Nare takbir! Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais transmettre les salutations de tous les frères et sœurs de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Niger à tous les frères et sœurs d'ici de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali. Amir Sahib Niger a ka foli kɔfɛ a ko a bɛ Niger jamakulu bɛɛ lajɛlen jamaatu membre bɛɛ lajɛlen o ka folikanw fana a bɛ o lase Mali jamaatu bɛɛ lajɛlen ma. Par la grâce d'Allah, c'est la première fois que j'assiste à votre Jalsa Salana et c'est un honneur. En même temps, nous sommes en train d'apprendre beaucoup de choses de votre expérience. A ko nin ye a siɲɛ fɔlɔfɔlɔ ye ale kana tali kɛ anw ka jalisa la tiɲɛ na u ye fɛn minnu ye a bɛ soma samabɔ o kumana u ye walanda caman sɔrɔ an ka nin jalisa nin kɔnɔna la. Où que nous allons dans le monde, n'importe quel jalsa, que ce soit au Mali, que ce soit en Grande-Bretagne, que ce soit au Niger, Burkina, Amérique, quelque part dans le monde, on assiste. C'est le même sentiment que nous avons, le sentiment de fraternité, de famille de Hazrat Messie promis alayhi salatu wassalam et Imam Mahdi des derniers temps. Et c'est ce sentiment que j'ai ici aussi, que c'est pas étrange. J'ai l'impression que je suis à la maison. A ko i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamaatu bɛ yɔrɔ min na ni jalisa bɛ ni i taara yen nɔ o kuma na ko a bɛ n'a fɔ i bɔra i ka so i taara i ka so an bɛɛ lajɛlen ye balima ye ka da kan an bɛɛ lajɛlen ye Imam Mahdi somɔgɔw ye ko o bɛ cogo min na ale nanen yan fana o cogoya kelen de don donc k'a kɛra i b'a fɔ ale fana bɔra a ka so ka na a ka so ka na a balimaw cɛ la. À la fin, je vais vous laisser avec cette prière qu'Allah fasse que la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali puisse progresser davantage et que le message du Messie promis Imam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, puisse arriver dans tous les coins de ce pays et que toutes les ethnies puissent accepter l'envoyé de Dieu qui a été prophétisé par le saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, le Messie promis Imam Mahdi des derniers temps. O la sa k'a b'a ka kuma kuncɛ ni min ye o de ye dugawu ye a bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamaatu cari ka taa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'a to siya o siya bɛ Mali la yan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka alakira sallallahu alaihi wasallam a ka cɛ kofɔlen n'o ye Imam Mahdi ye o ka walanda faamu ka tugu o kɔ cogo min na. Et dernièrement, une prière pour le Mali, le Burkina, le Niger, qu'Allah fasse que la paix puisse s'installer dans nos pays et qu'on puisse se débarrasser du terrorisme et que ces trois pays puissent progresser davantage et que Allah met beaucoup de bénédictions dans ces trois pays, Inch'Allah. Donc ko a bɛ dugawu kɛ fana an ka jamana saba ninnu Mali, Burkina, Niger o kuma na jatigɛ wale min n'o carinen don ala bɛ se ka o ban cogo min na ka bɛn na nin jamana ninnu kɔnɔ ani ɲɛtaga ka o na nin jamana ninnu kɔnɔ. Amin. Jazakumullah. Asnal jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nare takbir! Ahmadiyya du Niger! Ahmadiyya du Niger! Nare takbir! Allahu akbar. Ni o bɔra ye an bɛ wele bila Naib Amir Sahib Burkina Faso n'o ye
Monsieur Kabouré Suleiman Sahib. Donc, afana kana kana dakurunya fla da an tulo kan. Bismillah. Nare takbir. Amada de Burkina Faso. Amada de Burkina Faso. Nare takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, je vous adresse au nom de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Burkina Faso, de Ami Saïd Ahmad Kama et de la délégation qui m'accompagne, accompagnée de Koudamoul Ahmadiyya, Lajina Imaïla et moi-même. Nous vous disons Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes très honorés d'être parmi les invités de cette 17e Jalsa Salana. Et je voudrais remercier Ami Sav du Mali et tout son staff. Le remercier très sincèrement pour cette invitation, pour l'accueil et le confort dans lequel nous avons été installés. Donc, Naib Amir Sahib, Burkina Faso, Ayokumata, Ako Burkina Amir Sahib Otokola, Ale, Ani Adjanyogon Menunana, Khudamoula, Lajinaula, Ani Atonyogon Bela Jile, Kafara Ale Reka, Okmana Ako, Bafa Bela Jilema, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ako no bora abi foli kerenkerenin lase Amir Sahib Malima, Okmana Aye. Kumbe cogo ɲuman min ta ka o sɛgɛrɛ ani bisimilali ɲuman min ni a ye o bila o kɔnɔna la a bɛ a fɔ o la kosɛbɛ kosɛbɛ ani a ka baarakɛɲɔgɔn a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Je voudrais vous encourager, les Ahmadis du Mali, les membres Ahmadis de la Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali, vous encourager beaucoup, vous féliciter pour le progrès que je constate. Et je connais un peu l'histoire de la Jamaat du Mali et je lis qu'il y a progrès, il y a des progrès. Je vous dis ça parce que c'est un œil extérieur qui vous parle. Peut-être que vous êtes dedans, vous ne voyez pas, mais quand quelqu'un est dehors, souvent, il peut faire la lecture. Et je vous félicite. Je vous félicite parce que il y a beaucoup de progrès, il y a beaucoup d'améliorations. Et si on n'était pas dans l'AES, j'allais être jaloux. Mais je ne vais pas être jaloux. Je suis très content et je vous encourage fortement. Donc, ako no tɛmɛna ka bɔ yen a bi foli ani farifoni dakuruɲɛ a bi o fɔ maliyɛnw ye kosɛbɛ a ko ka d'a kan ale bi dɔɔnin dɔn mali jamaatu o ka tarikhu la a ko o kama sa ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ɲɛtaga bɛ yen nka o n'a ta bɛɛ a bi a fɔ aw ye ale bi aw ka dɔ fara cɛsiri kan a ko n'ale ko ɲɛtaga bɛ yen ko ale ye mɔgɔ min ye ale ye kɔkanmɔgɔ de ye ka d'a ka kuma dɔ la n'i bi ko yɛrɛ kɔnɔ i ti fɛn dɔ ye mɔgɔ min bi kɔkan o bi dɔ y'a la e min b'a kɔnɔ e ti o y'a la ko o de kama a bi k'a fɔ ko ɲɛtaga bɛ yen o kumana a bi dugawu kɛ ala ka dɔ fara o kan wa ko n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ kun tɛ AES ye an bɛɛ kun tɛ o jɛkulu nin kɔnɔ ko ale kun sɔn ka keleya anw na nka alhamdulillah an bɛɛ lajɛlen bɛ o jɛkulu kɔnɔna la o kumana a bi dugawu kɛ yarabi ala ka dɔ fara o ɲɛtaga kan. Avant de terminer mon propos, vous avez reçu beaucoup de conseils aujourd'hui. Et j'espère que chacun a écouté et que chacun va faire son maximum pour mettre ça en application. Je voudrais joindre ma voix à celle de Ami Sab du Sénégal et de tous ceux qui m'ont précédé ici et qui vous ont donné pas mal de conseils. Je voudrais vous ajouter un conseil et vous encourager à cela. Ce conseil, c'est l'union. Tout groupe social, tout regroupement de personnes est soumis à des pressions, à des tensions
à des désaccords, à des difficultés. Mais le mérite, c'est que malgré tout cela, c'est lorsque vous arrivez à dépasser ça pour rester unis, c'est ça votre mérite et c'est ça qui va assurer le progrès de la Jamaat. C'est ça qui va assurer la victoire. Non seulement individuellement, chacun aura sa part de bénédiction, mais collectivement, vous allez connaître des bons plus importants. donc ako o la sa ale bi a ka da y'a ka dakuruɲɛ damadɔw fara o kumana Niger Amir Sahib fo ka taa se mɔgɔ o mɔgɔ kɔnna ale ɲɛ ni olu ye dakuruɲɛ minnu fɔ a ka d'ale ye ka a ka faranga fara olu ta kan a ko o ye jumɛn ye ale bɛ mun de fara a kan o de ye k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye a ko ka d'a kan fara ɲɔgɔn kan o ye fɛn ye hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ tuma dɔ la fɔnkɔɲɔgɔnyaw o n'a ta bɛ nka o n'a ta bɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o kumana o b'a to bɛɛ lajɛlen b'i ka sɔrɔta sɔrɔ nafaw la hɛrɛw la barikaw la nka o b'a to fana jɛkulu yɛrɛ o fana bi ɲɛtaaba o bi o sɔrɔ. Différence entre nous et les autres. La différence aujourd'hui, c'est le califat. Parce que nous avons un calife, et si nous nous mettons sous sa gouverne, nous ne pouvons que connaître cette unité dont je parle. Si tous nous nous mettons dans l'esprit de l'obéissance du calife, nous ne pouvons pas connaître des dissensions entre nous. Même si ça vient, nous allons les régler parce que nous avons uni nos mains, notre sort, et nous l'avons soumis à l'obéissance du califat. Pour vous rappeler donc que cette union dont je parle passe nécessairement par le califat. Ce que le califat représente dans nos cœurs, dans notre pratique, c'est ça qui va assurer notre union. Il y a des difficultés partout, il y a des difficultés partout. On peut même se coucher et puis se lever le matin, on n'est même pas content de soi-même. N'en parlons pas du voisin qui te regarde. Il y a toujours des difficultés dans la vie, c'est ça qui anime peut-être la vie. Mais nous avons la chance, quelle que soit la situation dans laquelle un Ahmadi se trouve, s'il se donne 5 minutes et se rappelle, nous appartenons et nous nous soumettons au calife et au califat. Ces dissensions, ces difficultés de vie ensemble se dissolvent. C'est ça, l'amour entre nous, c'est ça qui va assurer notre progrès individuel spirituel, mais aussi le progrès du groupe, de la Jamaat. Donc il ne faut jamais se laisser déborder par les problèmes. Se laisser déborder par les problèmes de personnes, se laisser déborder par les problèmes de cohésion, de groupe. Ça arrivera toujours jusqu'à la fin des temps, mais il ne faut pas se laisser déborder par ça. Nare takbir. Jamaat Ahmadiyya de Burkina Faso. Nare takbir. a ko danfara min bɛ anw ni mɔgɔ tɔw cɛ o ye khalifaya ye khalifa bɛ anw cɛ la o de ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye o la sa ale ye kelenya min fɔ i b'a ye k'a fɔ o sɔrɔli kalifaya sababuya la o ka nɔgɔn kojugu o kumana ni an bɛɛ lajɛlen ye kalifa ka yamaruyakan labato farafarali mana na cogo cogo gɛlɛya mana na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo i b'a ye an bɛɛ lajɛlen bɛ khalifa min ka mara kɔnɔna la ni an bɛɛ lajɛlen bɛ o labato n'an ye an miiriw la waati damadɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an bɛ se ka farafarali ninnu olu bila kɛrɛfɛ ka tila ka kɛ kelen ye ka kelenya nin ta ko gɛlɛya ninnu tɛ ban tuma dɔ la i b'i da su fɛ dugu bi jɛ i yɛrɛ bɛ fili i yɛrɛ bɔ kun ma
i sigiɲɔgɔnw i baarakaɲɔgɔnw gwɛlɛya nin tɛ ban fɔɔ ka taa diɲɛ wele ko a tɛ ban nka o n'a ta bɛɛ an kana sɔn gwɛlɛyaw farafaraliw olu de ka fanga sɔrɔ an kan o tuma na fɔɔ ka taa an kɛ ka an kɔ don ɲɔgɔn ma a ko a mana gwɛlɛya cogo cogo an ka miniti damadɔ ta dɔrɔn an ka an miiri ala ye khalifaya min bila an cɛ la mɔgɔ sa a mana gwɛlɛya cogo cogo an ka kɛ kelen ye an ka an miiri o la o tuma na n'an sera ka o kɛ o tuma na ka se ka yɛlɛ gwɛlɛyaw ni san cɛ k'olu bila an kɔfɛ k'olu bila an ni dugumana cɛ i b'a ye k'a fɔ gwɛlɛya ninnu a mana gwɛlɛya cogo cogo an bɛ minɛ cogo sɔrɔ o la wa i b'a ye a mana kɛ cogo cogo ɲɛtaa o de bi kɛ ye seginkɔ o tɛ kɛ ye fiyewu. L'obéissance, c'est quand on accepte ce qu'on n'aime pas. L'obéissance, c'est pas quand on accepte ce qu'on aime. L'obéissance, c'est quand on accepte ce qu'on n'aime pas, ce qu'on ne pensait pas, ce qu'on ne souhaitait pas. En ce moment, on dit, OK, je vais suivre par obéissance. Mais il ne faut pas être dans le mouvement, on est content, jusqu'au jour où on vous dit de faire telle chose, vous dites, ah, ni connaît. Il n'y a pas de ni connaît dans obéissance. Vous obéissez à une personne, à un système, ça veut dire, à tout moment, Samina, attends. La deuxième chose, et je vais m'arrêter là parce qu'on va me rappeler le temps. La deuxième chose, obéir au califat, c'est pas seulement, parce que c'est la maladie de beaucoup d'Ahmadis. Tant que c'est le calife qui a dit oralement et puis je le vois dire, je suis d'accord. Non. Le califat, c'est le calife lui-même et toute l'institution qui l'aide. C'est ça le califat. Même missionnaire fait partie du califat. S'il vient au village, il rencontre Jamaat pour parler du travail, il fait partie du califat en ce moment. Parce que fait partie de l'organisation de la Nizam qui soutient le calife dans son travail. Donc l'obéissance au califat, c'est une longue chaîne, mais c'est ça Ahmadi. C'est ça être Ahmadi. Et il a ses bénéfices personnels. Si vous êtes Ahmadi et que vous mettez dans ce registre, vous avez des bénéfices personnels, à votre niveau personnel et spirituel, mais il a aussi ses bénéfices pour l'ensemble du groupe. Et vous allez connaître le progrès. Jamaat islamique Ahmadiyya du Mali va connaître un grand progrès. Un très grand progrès, Inch'Allah. Qu'Allah vous aide, qu'Allah aide tous les Ahmadis du monde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A ko labatoli bɛ kɛ waati la waati min na a man di ye de labatoli tigɛ dɔrɔn waati la waati min na a ka di ye ayi o ti wele ko labatoli a ka gɛlɛ waati min na ani a man di ye waati min na o waati de ko labatoli bɛ kɛ ko an bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ an bɛ système dɔ de kɔnɔ o kuma na o la o système in kɔnɔna la o ti taa fɛn minnu kɔ jagoya tɛ kuma bɛɛ fo o de ka ja e ye o mɔgɔ sɔn e ka labatoli kɛ ayi kuma dɔ la f'a ka sɔrɔ a man di e ye a bɛ fɔ i ye ko nin kɛ nka tiɲɛ na ko nin tɛ e fɛlako ye nka k'a dɔn a man di ye i fɛlako tɛ ka tila ka sɔn a ma ko o de bɛ wele ko samiyana wa atɔana o kuma na ko labatoli ye o de ye ko a bɛ filanan min fara o kan ko labatoli min n'o bɛ ka fɔ nin ye ko an kana bila an kunkolo la dɔrɔn k'a fɔ fana ko ni khalifa de ko ten a banna o tuma na ni kalifa m'a fɔ a ye ne tɛ labatoli kɛ k'o dɔrɔn tɛ dɛ a ko khalifa ka baarakɛlaw de bɛ a sew n'a bolow de bɛ n'o ye a ka lasigidenw ye yɔrɔw ɲɛfɛ o tuma na o de bi système yɛrɛ kɛ système ye k'o bi tɛmɛ o sira de fɛ a ko misalala missionnaire yɛrɛ o fana ye khalifa yɔrɔ dɔ ye o tuma na n'o taara burusi kɔnɔna la ka taa mamuruw ye ka taa kuma u fɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye mamuruw kan ka to a ta la ka d'a kan o waati la
ale fana ye khalifa yɔrɔ dɔ de ye ale ye kalifa farikolo fan dɔ de ye o tuma na a fana kan ka labato o tuma na n'o kɛra i b'a ka fɔ labatoli a bɛ kɛ i b'a fɔ jɔlɔkɔw u sogololen don k'u kalanso ɲɔgɔn na k'u kɛ ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ni o kɛra nafa min bɛ labatoli la o tuma na an bɛ a jɔnforo nafa sɔrɔ ka tila ka a foroba nafa sɔrɔ o la sa ko a bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka mali jamatu dɛmɛ an bɛ se ka baara kɛ ni labatoli in ye mun kosɔn ɲɛtaa bɛ se ka na cogo min na wassalamu alaikum warahmatullah. Nare Jamata de Burkina Faso. Jamata de Burkina Faso. Nare n'o bɔra ye an bɛ wele bila Gambi ale ka représentant ma n'o ye monsieur Omar Ba Sahib. Nare Takbir. Jamata de Gambi. Nare Takbir. Jamaat Islamique de Gambia. Nare أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I say Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to all the Jalsa attendees in 17th Jalsa Salana of Mali. Ko abi a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullah mɔgɔ mɔgɔ ni o nana jalsa 17 o tali la nin kɛnɛ nin kan. I want to extend special greetings from the Amir Sahib of the Gambia, Baba Trawale, to the Amir Sahib of Mali and the Malian people for organizing the 17th Jalsa Salana. Ako akada ye ka Gambi Amir aya toko ko his name please. Baba Traore. Baba Traore ko abi oka folita ka allase Mali Amir ma ani kase Mali jamatu bela jilema nin jalsa yi o labenina. He also sent special greetings to the Amir Sahib of Senegal, Amir Sahib of Niger, Deputy Amir of Burkina Faso, and all the guests of the Jalsa Salana. Ako abo fulkile tako lase Senegal Amir, Niger Amir, Burkina Naiba Amir anaka delegation ani mogo no welela kana kenen kan abi o fulkile lase o bela jelemo. Because usually the Gambia normally send a delegation to the Jalsa Salana of Mali, but unfortunately this year they are also preparing for their 48th Jalsa Salana, which is scheduled for the 10th of April this year. Ako kakoro Gambi bi delega jamakulu de blakana na froko Mali jalsa be nga ko ni zeina abenana ye olu fana bi o ka jalsa labena o ka jalsa tako binani ni shekina o bina ke avril kalo daminaula o de kama delegation masekana ale de nana. But despite that, I am here to represent the Gambia. Nga onata be ale nana kana Gambi joyorofa. As we all know, the Ahmadiyya Muslim Jamaat is one body and it is unique in the world. Wherever you go, Ahmadis are the same and they welcome you as their own, not as a stranger. Ako ambela jeleba kalama kafo Ahmadiyya bela jele farkulu kelenye ni bora jamana o jamana na kata jamana o jamana la ogmana abike ba fo bora ikaso itara ikaso itike dinanye abike ba fo bi kaso de. Because I am a living witness to that. I live in Bamako, but I always travel in the sub-region. And whenever I'm traveling, I contact Amir Sahib of Mali to the country I'm going so that he can give me the address of the Jamaat in that country. Whenever I reach there, I contact the Jamaat and they always invite me to the Jamaat headquarters to meet them. Ako niya ale bufo ale o shere dodi kadaka be watibo ale be Mali la yanno okmana na lebita Mali dugu dugula ale be Amir wele ka fo nin dugina yala jamatu ka mission bi fanyme na le taraye okmana leti nanya somi soro ayira lafio abike ba fa ale bora kaso atara akaso. So Jalsa Salana is a special training program for Ahmadis and even non-Ahmadis. Guests who are invited to the Jalsa Salana is a training for them in terms of their spiritual advancement and closeness to Allah. Ako olasa Jalsa yere ye kalande ye formation do walanda do
bɛɛ lajɛlen ye o kumana ni nana o kɛnɛ kan o kuma ka o walandaw sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka limaniyaw jidi ka alamasuruɲaw ka se ka o sɔrɔ cogo min na. Because during the Jalsa, different topics are covered by experts in their own field, and they give that topic to the attendants of Jalsa. And also, we perform congregational tahajjud. And that is also a very powerful tool to get us closer to our Creator, Allah. Ako kada ka ni nana jalsa kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ walandaw bɛ ta ka di maaw ma maa minnu ni olu bɛ kuma kan walawalaliw la o kumana bɛɛ lajɛlen bɛ soma sama sɔrɔ o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ka tahajudu seli o min ni o ye alamasurunya o sira belebeleba ye. So that is why we should endeavor to get the maximum benefit during these 3 days of Jalsa Salana, which is only conducted once in a year in each country. Ako o de kama sa an bɛɛ lajɛlen kan ka an jija o kumana tile 3 min n'an bɛna o kɛ ɲɔgɔn kan ya ka an jija an bɛ se ka jalsa ni o nafa bɔ cogo min na ka d'a ka san kɔnɔ siɲɛ 1 de don. And we have to remember that we are guests of Imam Mahdi in this Jalsa. Wa an kan ka hakili to la k'a fɔ an ye Imam Mahdi ka dunanw de ye nin jalsa in kɛnɛ kan. So we should conduct ourselves very well during this period. O la sa a ka kan an ka an jogow ɲɛ an ka an ka lahalayaw ɲɛ nin lahalaya ninnu nin waati ninnu kɔnɔna la. So that we will earn the blessings of Jalsa, because Imam Mahdi alayhi salam has given a special dua to people who come to attend Jalsa, so that we can benefit from that dua. N'o kɛra an bɛ jalsa nafa sɔrɔ ka d'a kan Imam Mahdi ye dugawu kɛ maaw ye maa minnu n'olu bɛna ka na tali kɛ jalsa la o kumana ne nana jalsa la ka se i ka kow kɛcogoya la siga t'a la Imam Mahdi ka dugawu e b'i dɔ sɔrɔ o la. So without taking much time, I once again thank the Ahmadiyya Jamaat in Mali for organizing this 17th Jalsa Salana and inviting guests to come and benefit from the blessings of Jalsa Salana. Ako kumala surunya sa abe Mali bɛɛ lajɛlen fo nin jalsa in labɛnni na mɔgɔw bɛ se ka na tali kɛ jalsa in na ka nafaw sɔrɔ ka tila ka mɔgɔw wele ka bɔ yɔrɔw la ka na tali kɛ jalsa in na mɔgɔw ka nafa sɔrɔ a la o kumana b'o foli kɛ bɛɛ lajɛlen na. So I pray that Almighty Allah accept all our dua and worship and sacrifice during this blessed period of Jalsa Salana in Mali. O kumana an bɛna nin jalsa min kɛ Mali la yan o waati kɔnɔna la a bɛ dugawu kɛ k'a fɔ ala k'an ka dugawu minɛ ala k'an ka sarakati bɔlɔw minɛ ala k'an ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ nin tile 3 nin kɔnɔna la. On that note, I say assalamu alaikum and may God bless us all. O kumana ko assalamu alaikum ala k'an bɛɛ lajɛlen barika don an bɛɛ lajɛlen na. Nare takbir! Ahmadiyya of Gambia! Ahmadiyya of Gambia! Assalamu alaikum. Étant donné l'invité du Sénégal, moi aussi je voulais donner un petit peu de mes impressions. Enfin moi, je suis venu à Bamako après 21 ans. C'était 2005. J'étais venu ici 2 fois. J'ai resté chaque fois peut-être à peu près 1 mois et quelques jours. 2 fois je viens. Et à ce moment, il n'y avait même pas 1 mètre carré de terrain pour les Jamaat. Il n'y avait rien. Aujourd'hui, je trouve un grand changement. Nombreuses personnes. Alhamdulillah, alhamdulillah, c'est un grand miracle. Qu'Allah fasse que ce progrès continue et continue multiplier. Nare de Mali! Ahmadiyya de Mali! Ahmadiyya du Sénégal! Ahmadiyya du monde entier! Nare takbir! Allahu Akbar. Donc Sénégal Amir Sahib a ko a ka d'ale yɛrɛ a ka dakuruɲa damadɔw fɔ a ko ka d'a ka a san 21 ye ɲinɛ ye ale fana bɔra Mali la yan 2005 a nana ya siɲɛ 2 o siɲɛ 2 bɛɛ lajɛlen la a ye min kɛ a bɛ kalo 1 bɔ ko o waati la o y'a sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ t'an bolo terrain t'an bolo misiri yɛrɛ tɛ yen foyi tɛ yen o kumana missionnaire bɛ du min kɔnɔ o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye ɔ nka ale nanen ɲina a ye yɛlɛmaba de ye an filɛ terrain ba yɛrɛ min sanfɛ a ko tuma na a bɛ dugawu kɛ nin yɛlɛma in ale bi ala ka dɔ de fara o kan. Nare takbir! Tous ces changements, c'est la grâce à le khilafat. Parce que les Ahmadis, ils ont un khalifa. Si on est là, c'est avec la permission et autorisation ou bien l'instruction des califes.
Sinon, peut-être on n'allait jamais se croiser dans la vie ici sur la terre. Si moi je suis devant vous, vous êtes devant nous, c'est le khilafat que Allah établit aujourd'hui à travers Messie premier islam. Et nous devons prier pour cette khilafat qui reste tout le temps dans le Ahmadiyyat et que l'Ahmadi continue de progresser en obéissant le Khalifatul Masih. Nara takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. a ko o la sa o ɲɛtaaba ye min filɛ nin ye k'o sababu tɛ foyi wɛrɛ ye ni khalifaya tɛ ka daa ka ala ye khalifa bila anw cɛla n'i y'a ye olu fɛn fɛn bɛɛ ya bi ko ala ni khalifa sababuya ka daa ka khalifa de bi yamaruyakan di k'a fɔ olu kana ni khalifa ka yamaruyakan kun tɛ a ka ca la anw n'olu kun tɛna ɲɔgɔn ye bi n'i y'a ye olu bɛɛ ya bi ka daa ka khalifa de ko olu ka na ya o tuma na khalifaya min ni Imam Mahdi ni o nana ni o ye o sababuya la o bɛ anw cɛla o tuma na k'a bɛ dugawu kɛ ala ka o khalifaya in k'o kɛ badabada ye an cɛla. À la fin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maintenant, on termine cette session avec ici même et nous allons nous joindre ici à 18h55 pour la prière de Maghrib et Isha. Ensuite, à 20h15, ça sera témoignage des membres à M. Oumar Mas Koulibaly. A ko kuma na sa a bɛ aw fo k'a fɔ nin ye wula in na sigi o kun cɛlen ye o kuma na ni an bɔra yan san an bɛ sɔrɔ ka taa labɛnw kɛ ka selijiw ta ka na ɲɔgɔn sara yan 18h55 ka fitiri ani safo fara ɲɔgɔn kan ni surɔfanaw dunna sa 20h15 an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan nɔ o kuma na mɔgɔ sɔrɔ kuma bɛna di mɔgɔw fana ma min bɛ u kun n'u kan cɛ ka dakuruɲɛ fila filaw fɔ inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Omar Mustafa, Ghulam Amar ki, Nare